ka sanga ni farafina senantolonta ɲɔgɔn kunbɛ ba ye min bɛna daminɛ sinikɛnɛ sibiri janvier kalo tile 13 san 2024 na Côte d'Ivoire kaw fɛ yen Burkina Faso senantolontannaw bɛna o ni yɔrɔ ta kɛnɛ kan o de siratigɛ la Bobo Dioulasso kaw fɛ yen Burkina Faso forobatɔn mayo Burkina Faso drapeau fo ka taa se vuvuzelaw ma u feerebagaw bɛ ka u tɛgɛw nɔ ka kɔn Côte d'Ivoire ɲɔgɔndan yɛrɛ ɲɛ kɛnɛbaniw fana bɛ ka labɛn walasa ka CAN su kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi o yɔrɔw la Alidu Ouédraogo VOA la sigiden Bobo Dioulasso. Coupe d'Afrique o ɲagalen daminɛna ka ban Bobo Dioulasso kɔnɔ lɔgɔfiyɛra boulevard dawra yɔrɔ caman bi fɛn min feereta ka ca o ye mayo vuvuzela ani drapeau ye Fulibert ka ga kɔrɔ boulevard kan jamana bɛɛ lajɛlen drapeau bi ale bolo yan drapeau ne a fitini be ale tɛ tɛmɛ 60 kan a kaɲɛ dɔw be ale tɛ tɛmɛ 200 kan a dɔw be a tɛ tɛmɛ 400 500 kan sugu fiyɛ da yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ye mayo jamanaw bɛɛ lajɛlen fana ta be a ka tema jakuma ale be Burkina ta ale feere a be bɔra bolo sugu ka di a yɛrɛ dunusɔn fana ka di Coupe d'Afrique gbɛrɛnin na bon mayo ko fan fɛ yɛrɛ la marché be il y a les talons verts il y a la couleur verte il y a les jaunes il y a les blancs mais min b'an sɛgɛnna même au marché o ye modèle de changer la bande de drapeau a bɛ bɔ gɛrɛn na ka sɔrɔ ka jigin a ti lɔgɔra a kelen minnu bɛ yen 1400 alors que an b'an ta nin feere 400 le voilà donc lɔgɔ nin yɛrɛ a ka fisa mais mɔgɔ bɛ kɔrɔman lo sanna kurama nin o y'a changer de taara yɔrɔ caman bi o bɛ kan ka labɛn bari bondawra hali restaurant na télévision bɛ lalagara ka bila terrain ba dara san o san o bɛ écran ba le bila olu fana ye labɛn daminɛ ka ban ka se ka Coupe d'Afrique kunbɛn ne tɔgɔ ko Traoré Ibrahima CAN min compétition min ye compétition africaine don donc an bɛ ballon bɔ mɔgɔw b'a filɛ wari la minnu fana bɛ boisson ta olu tɛ wari sara tuma dɔ la mɔgɔw bɛ na interprétation kɛ dɔw bɛ i b'a dɔn dɔnkilidalaw bɛ na ni min tan kɛra u b'u ka prestation kɛ mɔgɔw b'a filɛ mɔgɔw b'a apprécier ni tu Alidu Ouédraogo kumakan ye VOA Bambara tɔgɔra Bobo Dioulasso. Halisa Burkina Faso labɛnnu ko kun kan kanuko la a forobatɔn étalons tilara u ka degeli baaraw la Dubaïkaw fɛ yen Burkina Faso ye se sɔrɔ RD Congo kan badenya senantolontan ɲɔgɔndan dɔ la kunu araba janvier kalo tile 10 san 2024 na Burkina Faso celu 2 RD Congo celu 1 Kader Traoré VOA la sigiden Wagadugu tun bɛ kɛnɛ kan Dubaï. Burkina Faso ka senatolontan jamana tɔgɔra kuluba min bɛ cɛkɔrɔbaw ko fɔ étalons de Burkina olu ye u ka CAN 2023 labɛnni kun cɛ Abu Dhabi dugu kɔnɔ Émirats Arabes Unis na ni teriya balontan dɔ ye olu ye min tan ni République démocratique de Congo ye Burkina Faso ye kunkɔrɔta sɔrɔ celu 2 RDC celu 1 dɔgɔkun 2 kɔnɔ faso ka sojigiw olu ye baara kɛ ni timinandiya ye cɛsiri ani hakili jabɔ ɲanama ye yaasa ka se ka taa CAN 2023 ni olu kɔrɔ gwɛlɛnni ko ɲanama ye ni kunkɔrɔta min sɔrɔla RDC kan faso ka sojigiw ko o ye danaya sɔrɔli ani susuma ɲanama ye yani olu ka taa Côte d'Ivoire jamana kan Valentin Numa ye étalon ka latéral ye Burkina tɛ équipe denni ye donc ne kɔni fɛ équipe ye baara ɲuman kɛ bi et puis a bɛna fisaya groupe yɛrɛ ma san'an ka taa baara yɛrɛ daminɛ Côte d'Ivoire. Ayiwa a tun kɛra komi i n'a fɔ wajibiya don a tun ka se ka nin balontan nin gagner yaasa an ka se ka dilan an yɛrɛ la an ka se ka confiance sɔrɔ yanni an ka taa bon balontan ye fɛn min ye confiance don voilà donc n'an gagnera bi nin a bɛna dɔ fara an ka confiance kan ka se ka taa tournoi nin kunbɛn nisɔndiya yɛrɛ la. Faso ka ministre min bɛ farikolo ɲɛnajɛko kunna Boubacar Samadogo ale y'a senfa ka se Abu Dhabi dugura yaasa ka taa ɲɛ la étalons ka CAN 2023 labɛnni laban na an ka Boubacar Samadogo lamɛn. Défenseurs olu bɛ milieu terrain dɛmɛ milieu terrain u bɛ attaquant dɛmɛ attaquant fana bɛ sɔrɔ ka to ka na défense kɛ o y'a yira k'a fɔ ko équipe u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ o bɛɛ kɛra kelen ye olu bɛ se k'a fɔ k'o kɛra équipe ye donc premier match o y'o kɛ ni Iran ye ale kɔfɛ an y'a ye fana ko entraîneur y'a fɔ ko ale tun ye fɛn min fɛ ka a ye a y'a ye a ɲɛna
donc bi a ye denmisɛn caman bila o donna ka bɔ dɔw bɔra dɔw donna minnu donna a daminɛma olu ye baara caman kɛ minnu sɛkɔrɔ ka n'u remplacer olu fana ye dɔ ye baara kɛ bon ala farala an kan o match 2 nin bɛɛ tɛmɛna ma mɔgɔ si sɔrɔ blessé ma kɛ a la donc an b'a la dari hali bi sɔgɔmada joona in na Etalon senatulɔntalaw olu ye pankuru ta ka o ɲɛsin Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Oliseni Abidjan u bɛna pankuru wɛrɛ ta ka taa se Buake Safo selini kɔ nin tun ye Kadaye Tarawele kumakan ye ka bɔ Dubaï VOA Bambara tɔgɔra. Anw yɛrɛw fɛ yan Bamakɔ Mali drapeau bɛna di Mali forobatɔn Aigliw samatasɛgɛw ma bi alamisadonya in na janvier kalo tile 11 san 2024 in na drapeau bɛ di Aigliw ma samatasɛgɛw kɔni Mali jamana ɲɛmaw fɛ ni drapeau di banna o bɛ Côte d'Ivoire sira ta VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré ka laseli don.